bi kunnafoni bakurubaw la Mali nɛgɛsira baarakɛlaw olu kɔni bɛ gwɛlɛya la a bɛ fɔ min ma ko grève de la faim o tile 70 dafara u ye barosigi kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ka tila k'a jira k'a fɔ u ka maa 5 de fatura o hukumu kɔnɔna na. Bamanci jɛkulu min kelen don k'anw ka jamana kɔrɔnfɛla minɛ na n'a bɛ f'o ma ko coordination de mouvement de l'Azawadi olu tun ye sariya kisɛ dɔw ta kidalikaw yɛrɛ dama kama ko u ma segin kɔ boloda. Mobili dɔ kɔni fali mugujugu la min ni a fodonna kulukɔrɔkaw fɛ yen nɔ sibiri sufɛ ka dugu jɛ kununko kari la. Aw bisimila a ka bi kunnafoni hukumu kɔnɔna na ka bɛn ni arajabu makɔnɔ kalo tile 19 hijira san 1440. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la a bɛ tile 70 bɔɲɔgɔnko bɔ sisan Mali nɛgɛsira baarakɛlaw olu kɔni waliya boloda waliya min ni a bɛ fɔ a ma ko grève de la faim ka funu suman kɔni na i tɛna se ka suman dun cogo si la. O gɛlɛya min kɔni bɛ u kan a kɛra degunba de u yɔrɔ bari a tile 70 kɔnɔna na maa 5 kɔni o fatura ka bɔ nɛgɛsira baarakɛlaw la. O degun n'o gɛlɛya minnu b'u kan u ye kunnafonidilaw wele ka se ka barosigi kɛ ka u ka tɔɔrɔya n'u ka degun ɲɛfɔ maaw ɲɛna. Hali ni y'a sɔrɔ o tile 70 yɛrɛ kɔnɔna na faamaw kɔni ma kala don u ɲin na ka bɛn n'a waleya ye cogo si la. Nin ye degunba de ye bi na mun bɛ nɛgɛsira baarakɛlaw kan. Jamila Tarawele ɲinini mun kɛ a kisa kan an ka cɛ ko siraw lajɛ. Fɛn min ye an ka terrain sira baarakɛlaw ye olu kɔni ye baarabila baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka dumuni yɛrɛ dabila ni a bɛ fɔ a ma ko grève de la faim o bɛ ɲini kana tile 70 kɔni bɔ an bɛ don min na i komi bi nka fɛn min ye alamisa tɛmɛnen février kalo tile 21 san 2019 ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye nka ni zein kɔni na u kɔni ye dɛmɛɲɔgɔn caman sɔrɔ u yɛrɛ la bawo maa o maa bɛ yen nɔ ni o kɔni ka dɛmɛ sera ni maa kofɔlenw ma fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka kunnafoni di kɔni sira ka ca kunnafoni na sira kuraw fɛ o maa caman farala ɲɔgɔn kan ni u ka dɛmɛ don ni maa kofɔlen ninnu na nka u kɔni ye a jira k'a fɔ kɛnɛ in kan fɛn min ye an ka terrain na sirakɛlaw ye ko u kɔni degunna kosɛbɛ wa a ka kan fɛn min ye jamana ɲɛmaw ye u ka kɔfilɛ ni maa kofɔlen ninnu na tile 70 ka sɔrɔ i tɛ ka dumuni kɛ ka sɔrɔ ni maa ninnu dɔw ye maa kɔrɔbaw ye maa b'u la minnu ni bana lakodɔnnen b'u la hali n'a sɔrɔla an ka jamana ɲɛmaw bɛ u bɛɛ lajɛlen kalama min ye kunnafonidilaw ye fo ka taa se dɛmɛɲɔgɔnw kɔni ma u y'a jira k'a fɔ nin ye waleya ye min kɔni ni a cɛ ka jugu kosɛbɛ jamana kɔnɔ wa a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'a ɲini an ka jamana ɲɛmaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ wasa min ye terrain nasira baarakɛlaw ye u ka hakɛw bɛ se ka lakana cogoya min na kulu yɛrɛ bilala sen ka wasa ka se ka ni maa kofɔlenw dɛmɛ ni o kun tɔgɔ dan bɛ SOS les cheminots a kɛnɛ kɔni kɔnɔna la maa caman tun bɛ yen nɔ i n'a fɔ Mamadi Darame fo ka taa se Mamani Tiɲɛntan ale ni Arasbat ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mohamed Yusuf Bacili nin bɛɛ lajɛlen farala an ka terrain na baarakɛlaw kan wasa u bɛ se ka u fanga fara u ka cogoya min na an ka jamana ɲɛmaw bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ u ka hakɛw bɛ se ka latanga cogoya min na fɛn min ye sigi kofɔlen in kɔni kɔnɔna la gafew kɔni dira kunnafonidilaw ma ka kɛɲɛ ni an ka terrain baarakɛlaw ka hakɛ min ni an ka jamana ɲɛmaw kan ka fɛɛrɛ kɛ ni ka a lakana bawo a jirala k'a fɔ san 2015 décembre kalo tile 7 kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ɲɛmaw kun ye a jira k'a fɔ min ye an ka terrain baarakɛlaw ye ko u kan ka bila u ka hakɛw kɔnɔ nka min ye terrain baarakɛlaw ye u kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ u ka kalo 9 sara de bɛ yen nɔ an ka jamana ɲɛmaw kan ka min segin u ma wa ni wulikajɔ in kɔni kɔnɔna la a jirala k'a fɔ maa 5 bɔɲɔgɔnko ni tora wa o maa 5 kɔni na min ye muso 2 bɛ aw la fo ka taa se denmisɛnnin dɔw ma hakaja terrain baarakɛla ninnu yɛrɛ dɔw wa a jirala k'a fɔ maa caman de b'u la an bɛ don min na i komi bi min ni bana lakodɔnnen bɛ u la i n'a fɔ jabɛti tension fo ka taa se furudimi yɛrɛ juguman ma n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ san 2013 an ka jamana ɲɛmaa kun ye layidu kan min ta ni o de kun ye ka terrain sira kɔni ka a don ba la ni ka kɛ sɔrɔ yiriwa sira ye i bɛna ye k'a fɔ o kɔni o ma bɔ a sira fɛ hali n'a sɔrɔla fɛnɛ san 2017 o kɔni ye wulikajɔ min kɛ ni ka u kun da Kayi mara kan yen fɛnɛ an hakili b'a la k'a fɔ u ye layidu caman ta ka jira maaw la minnu ni terrain bɛ tɛmɛ u ka siraw fɛ k'a fɔ fɛn min ye terrain ko kɔni ye a bɛna bila sen kan halisa an kɔni ɲɛ b'a la k'a fɔ o waleya ninnu tɛ ka se ka kɛ nka min ye nin terrain baarakɛla ninnu ye u kɔni ye a jira k'a fɔ olu dusuma kasalen don kosɛbɛ fɛn min ye u ka denbayaw ye u bɛ degun na dɔw ye a jira k'a fɔ u ka furu kɔni sara bawo min ye nin maa ninnu ye a dɔw dɛsɛra
sera u dala hirimɛw la fɔɔ ka taa se sow sarali ma wa o de hukumu kɔnɔna la fɛn min ye jɛkulu min ye ni a tɔgɔ dalen do SOS cheminot ni o kun ye an bɛɛ lajɛlen ka fara terrain baarakɛlaw kan waasa u ka hakɛw bɛ se ka latanga cogoya min na u ye a yira k'a fɔ halisa ka wele de bila an ka jamana ɲɛmaw ma fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ teliya la waasa fɛn min ye an ka terrain nasira baarakɛla ninnu ye u ka hakɛw bɛ se ka segin u ma cogoya min na. kabiri février kalo tile 6 san 2019 min ni an fila kɔnɔ ja dɔw tɛmɛna an fɛ yan nɔ an kumana masala dɔ kan masala min bɛ tali kɛ jɛkulu min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'an b'a fɔ a ma ko commission électorale nationale indépendante n'o ye CENI ye ni jɛkuluba in i n'a fɔ aw yɛrɛ caman bɛ a kalama cogo min na samasamali bɛ jɛkulu in kɔnɔ kabiri kalafili kɔni kun cɛra n'o ye jamana ɲɛmɔgɔ suganti kalafili ye o hukumu kɔnɔna na kunnafonidi sɛbɛn dɔ kɔni tun bɔra min ye jalaki bi a ɲɛmaaba danga filanan n'o an b'a fɔ ma ko deuxième vice président n'o ye Moctar Mariko ka fɔ ale ni a ka jama nafolo kɔni dunko juguya dɔ yira olu nɔ la nin kuma in kɔni mɛnna Moctar Mariko fɛ tuma min na a yɛrɛ wele bila tele ɲɛtaa ma ka se ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ kisa dɔw la a y'a yira fɛnɛ ka fɔ minisiriso min nana cakɛ bondaso in na ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ dɔrɔmɛ kelen kɔni o ma ye Mariko nɔ la ka fɔ ale kɔni ka dunni serew ma o de y'a to a ye wele bila tele ɲɛtaa ma nansaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma ko droit de réponse maître Moctar Mariko a ye min fɔ CENI ko la an ka jɛ ko o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Donc kunnafoni nin diyara n ye parce que n bɛna n balimaw la kunnafoni k'a fɔ ko fɛn fɛn fɔra u ye fɛn fɛn ye télé la nin don a si tɛ tiɲɛ ye a si tɛ tiɲɛ ye parce que n bɛna n da don kuma la fɔlɔ k'a ɲɛfɔ k'a fɔ wulikajɔ min kɛra Amadu Ba ni Befɔn kama an ye siga de k'u la siga kɛr'u la parce que olu ko wari tɛ yen anw nana gafe dɔ sɔrɔ min bɛ bɔ ministère de l'économie na min y'a yira k'a fɔ ko wari dɔw sarala k'a sɔrɔ o kalo yɛrɛ ma se fɔlɔ yɛrɛ aw n'aw ko wari tɛ yen n ko a bɛ maa kamana gan an ye réunion k'o la Amadu Ba a kun tɛ a don an mɔgɔ 14 ka fara Befɔn yɛrɛ kan an ye réunion kɛ an bɛɛ bɛnna kan ko ka commission sigi ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ɔ commission ka baara de sigira ka sɛgɛsɛgɛli kɛ commission y'a yira o la k'a fɔ ko wari gérer la cogoya min na a ma ɲa c'est à dire que o kɔrɔ ye sisan k'a fɔ wari dɔw taara yɔrɔ dɔ u kun man ka taa yen donc commission y'a décidé sisan ka sanction ta o kama sanction ye jumɛn ye fanga min b'u bolo n'an b'a to u b'a fɔ ko responsabilité k'o bɔs'u la parce que baara in u ma se ka baara in kɛ ka maaw nimisi wasa baara in ma se ka kɛ ka an kun sigilen ni min ye k'a ko ye a ma ko ye parce que wari dɔw tununa an b'o o nɔgɔni fɛ sa Amadu Ba yɛrɛ nana a nana ko ka taa ɲininka a ko k'a tɛ se ka baara kɛ k'ale ma baara daminɛ k'a banabaatɔ bɔra Faransi a bolo opéré la premier vice président o taara ɲininka ayiwa ko Amadu Ba ko k'ale empêchelen don ne ko e bɛ se ka sira ta ka nin ko ɲɛbɔ wa ale fana ko non k'ale ye passation kɛ Amadu Ba ma a kɛra jeu de ping-pong ye premier vice ko k'ale tɛ se ko ale ye fanga di Amadu Ba Amadu Ba ko fanga bɛ premier vice président bolo ne ko o la sisan ko comme anw jɛkulu de règlement intérieur b'a la an ka règlement intérieur kalan an k'a lajɛ règlement intérieur y'a yira k'a fɔ sisan président 7 de bɛ yen ni 2 empêchelen don 3nan bɛ se k'a ta donc an taara o base de kan ka assemblée kɛ ka Amadu ni Befɔn bɔ yen parce que u nɔ yira fɛn dɔw la n'o ye wariko ye u ma se ka kunnafoni di anw ma wariko la donc o PV de bɔra Amadu Ba y'o de attaqué tribunal section administrative de la cour suprême jugement soba dɔ b'an bolo cour suprême na n'a bɛ fɔ ko section administrative a y'o de attaqué k'a fɔ ko an ye assemblée convoqué cogoya min na k'o ma ɲa donc o de kiiri tigɛra wariko kiiri ma foyi ma foyi a fɔra de jugew bolo mais juge an ka décision bonya parce que ne yɛrɛ ye malien ye n ye avocat ye kiiri mana bɔ cogo cogo tribunal la hali ni ma jɛn n'a ye an b'a bonya surtout nin kiiri an ma jɛn n'a ye mais Mali institution de kiiri tigɛ an bɛ jɛn n'a ye parce que olu de fana bɛ olu de bilalen bɛ kiiri tigɛ kama n'u y'a tigɛ ka taa sira o sira fɛ anw bɛ jɛn n'a ye donc o de kɛra o cogo la u ko sisan ko an ye PV min ta ka Amadu Ba bɔ yen k'u ye o PV bɔ yen ko Amadu Ba bɛ sigi a nɔ na ayiwa an b'o la élection banna dɔrɔn ministère de l'économie o de ye inspecteur 5 bila ka na
ko kana lajɛ seni kɔnɔ wari ko in kɛra cogoya min na ayiwa komi rapport min don ara ma ban fɔlɔ mais kunnafoni fɔlɔ minnu bɔra a la minnu ye wari dun u y'olu tɔgɔ sɛbɛn a kɔnɔ minnu y'o saraba ta o jɔnjɔnba ta o ye Amadu Bani Befɔn de ye o rapport bɛ yen rapport provisoire don ne ye droit kalan kɛ droit tɛ ne bolo sisan n k'olu ɲɛfɔ a kɔnɔ kumaw ɲɛfɔ mais maa minnu nɔ ma ye a kɔnɔna fewu fewu ne b'o dɔ la k'a fɔ ko dɔrɔmɛ kelen tɛ maa min fan fɛ ne Mukutari Mariko ne b'o la mais comme rapport ma ban fɔlɔ tɔw u y'u ka papier bila yɔrɔ min na n'u sera k'a labɔ k'a fɔ wari taara nin sira fɛ a taara nin sira fɛ olu fana a ka ca Ala fɛ olu bɛ bɔ a la n b'a dɔn fana mɔgɔ caman b'a la olu bɛ bɔ a la parce que n'u nana n'u ka papier contrôleur b'olu bɔ a la mais jɔnjɔnbatigi fila ninnu ayiwa fo n'Ala y'u dɛmɛ sa dɛ sinon a wari ko a bonyana kojugu ayiwa an bɛ dugawu k'u ye u ka se ka na n'u ka wari a fɔra k'u ye min dun u ka se ka na n'o hakɛ ye u ni contrôleur ka se ka bɛn o la ye donc o de tɛmɛna seni kɔnɔna na ne m'a dun bi n ma dɔrɔmɛ kelen dun inspecteur yɛrɛ n'u ye nin kuma in mɛn u yɛrɛ ja bɛ tigɛ o parce que n'i ko ko mɔgɔ ma fɛn dun n'a nana fɔ ko k'o tigi tɔgɔ bɛ wari dun ko la journal ni télé la a bɛ na ni gɛlɛya ye donc n bɛna min fana da kuma in kan o y'a ye k'a fɔ hali plainte min kɛra Amadu Ba ma kɛnɛ kama dɛ ne ni minnu y'a bɔ ɲɔgɔn fɛ a jigi ka bɔ a ka fanga na ani Befɔn n'o ye Saka Sanogo ye ani Evariste Fuseni Kamara a ye plainte k'olu de kama section administrative la ne tɔgɔ fankelen t'a la n tɔgɔ fankelen t'a la mais mɔgɔ ninnu a y'a kɛ minnu kama u ni ne de jɛra ka Amadu Ba bɔ yen i y'a faamu donc k'a fɔ ko ne ye sa duguma sara ta n ye nin ta o si kuma tɛ nin na a bɛ jugu kan ye ou bien faamuyalibaliya don ou bien dabɔnkama don sinon ne n jabajɛlen don bi n b'a fɔ n somɔgɔw ye k'u da ka sunɔgɔ dɔrɔmɛ kelen a tɛ ne fan fɛ seni ko in na ni gafew bɔra gafew na ministère de l'économie ka gafew mana bɔ mɔgɔw na bɔ a tɔ kalama k'a fɔ ko fili kun kɛra nin don in sinon Mukutari Mariko i ma foyi kɛ fɔlɔ lakanabaliya min bɛ anw ka jamana kɔrɔnfɛla la ni a labanna ka na i cogo jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan e ko bamaci jɛkulu ninnu an b'a fɔ minnu ma jatigɛwale yɛrɛ kɛbaaw u tɛ k'u sɔ don Bamakɔ la de o kɔni misaliya surun ye sibiri sufɛ ka dugu jɛ kununko dimanche la Kulukorokaw kɔni wulila an bɛ se k'a fɔ nɛgɛ kaɲa 3 waati n'a bɛ fɔ ma ko 3h du matin mugu fodonta dɔ mankanba a kɔni mankan ma dogo Kulukoroka yɛrɛ si la min ni a kɛra gɛlɛya ye bari a yirala k'a fɔ maa dɔw nin tora la wa maa dɔw yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ jɔkina nin mugu fodonta in fɛ a kɛra kɛlɛdaga la lakɔliso dɔ don lakɔliso min yɛrɛ ni an ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ bɛɛ labɛn a lakɔliso la wa farafinna yɛrɛ kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ na a lakɔliso kofɔlen na finitigila ka kunda ni ye lakɔliso yɛrɛ ta k'a lajɛ a tɔgɔ Bubakar Sadasi ni a yɛrɛ bɛ Kulukorokaw fɛ yen nɔ nka waliya min kɛra cogo min na Zumana Nayite ni ale yɛrɛ ye kunnafonidila an n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira kan a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye Zumana Nayite ni min ɲɛfɔ nɛgɛjuru sira kan an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ sibiri ka don kari la sufɛla ka taa 3h du matin wagati Kulukorokaw ɲɛtigɛra ni mankanba dɔ ye o mankan in kɔni jatew y'a yira k'a fɔ ko mugujugu dɔ de o de cira Kulukoro min ye kan Bubakar Sadasi ye f'a cira yen nɔ de o y'a ye ko maajugu minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ an ka jamana sigi kɔ k'a fɔ u ye ŋaniya ta olu bɔra banabaya fan de fɛ k'u kun da Kulukoro kan yan'u ka se k'an yɛrɛ ma sa u jɔra poste de contrôle min bɛ banabaya sira la Kulukoro donda la a hakilila k'a fɔ u ye mugu wuli an ka finitigi minnu bɛ yen o mugu wuli olu la waati o kɔfɛ de sa mankanba in kɔni wulila o mankan in wulilen a sa bɛɛ jatigɛra jatew y'a yira sa k'a fɔ ko mobili fila de don u bolila ka o turajugu to ka na o ɲɛsin kan donda la kɛlen de sa mobili minnu a bɛɛ kun falen bɛ mugujugu in de la n'o bɔnmu ye kɔni o pɛrɛnna de o mankan o de mɛnna dugu jɛlen sa an wulila ka sɛnsɛn ka kunnafoniw ɲɛɲini o y'a yira k'a fɔ ko waati kɛrɛnkɛrɛnnen waati yɛrɛ kɔnɔna k'a fɔ ko mɔgɔ fila olu de su olu yera kan da la yen nɔ n'u ye maajugu
sa olu ka maaw ye an ka finitigiw sa ko maa fila joginna olu ka jogini a ma bonya a fɔra ko civil fɛnɛ dɔ o fɛnɛ yira la ko o fɛnɛ joginna nka tile bi kɔrɔta waati u y'a yira na tuguni k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ wɛrɛ yera o mototigi moto fila yera kɔnɔna la dɔw y'a yira a fɔ ko o maa min ye ko denmisɛnnin dɔw tun bɛ concert la ko olu de tɛmɛtɔ ko nana bɛn ni wale in ye k'a fɔ olu kɔni olu tunun mɛ hali bi an bɛ yɔrɔ min na sa olu kɔni ma ye nka o kunnafoniya kɔni fanga tigilamɔgɔw m'o sɛbɛntiya an fana tɛ se k'o sɛbɛntiya ŋunuŋunukanw kɔni de don o bɔ kɔ sa dugu jɛlen k'a daminɛ 10 heures waati fo ka taa se an bɛ yɔrɔ min na sisan ma k'an donda fan fila bɛɛ lajɛlen a datugura maa tɛ tɛmɛ a fɛ ka tila ka da mun kan k'a fɔ ko mugujugu dɔw fɛnɛ tun bɛ yen nɔ olu ma ci fɔlɔ ko waati ni waati u bɛ se ka wuli u yɛrɛ ma n'a bɛnna ni maa min ye a bɛ se ka kasara lase ma komi ko tile yɛrɛ bɛɛ k'an kote kɔni ale ma tɛmɛ a fɛ an tun bɛ bɔ dugu kɔfɛla de fɛ ka taa tɛmɛ fɔ ORTM yɔrɔ la ka sɔrɔ ka yɛlɛmɛ ka taa Kulukoroba komi ko tile yɛrɛ kɔni bɛɛ kɛra o cogoya la nka bi sɔgɔmada in na 4 heures waati an y'a ye k'a fɔ mugukan dɔw bɔra kunnafoniyaw y'a yira na k'a fɔ ko an kun siralen don mugu minnu ɲɛ n'olu ma ci fɔlɔ ko olu mankan de don ko maa dɔw nana u kama yasa ka na ni mugu ninnu k'u langoloya nka hali bi an bɛ yɔrɔ min na an tɛ se k'o kunnafoniya kɔni k'a fɔ an b'o sɛbɛntiya an bɛ yɔrɔ min na sisan sabula an ni minnu kan ka kunnafoni yɛrɛ bɛrɛbɛrɛ d'a ma an ma se olu ma fɔlɔ an y'u ɲini sɔgɔmada in na an m'u sɔrɔ fɔlɔ n bɛ se ka min fɔ an bɛ situation min na a kɔni bɛ ten nɔ de an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni ni ne bɛ sen na kɔni k'a sɔrɔ fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ tuguni Kulukorukaw yɛrɛ kɔni a balila mɔgɔw la nka maa o maa ni k'a sɔrɔ k'a fɔ k'e bɛ ko faamu jamana taabolo faamu an bɛ yɔrɔ min na bi a tɛ bali la sabula kabini novembre kalo la ni an ka maajugu nana ka na Banamba cercle ekɔlisow datugu k'a fɔ ko n'i bɛ kalan kɛ i ka kalanso la fɔ n'i bɛ morikalan de kɛ yen nɔ fɔ n'i bɛ kuranɛ de kalan ko musow kun datugu depuis o waati kana se sisan ma an minnu kɔni bɛ yen na k'a fɔ n'i bɛ jamana in taabolo kalama i b'a dɔn k'a fɔ a tɛ bali maa la k'a fɔ ko Kulukoro bɛ se ka kɛ waati nataw la u b'u se k'u ɲɛsin Kulukoro de ma donc o de sa an y'a ye k'a fɔ n'i y'a ye k'u nana o bɔra Banambaya fan de fɛ donc o y'a yira k'a fɔ maa o maa tun b'a kalama u b'a dɔn k'a fɔ minnu b'a dɔn k'a fɔ a bɛna kɛ a bɛ kɛ nin cogoya de la o de kɔsɔn a ma bali mɔgɔ la yan nɔ mais Kulukorokaw yɛrɛ kɔni b'a dɔn a kɛra maa minnu na mɔgɔ minnu kɔni bɛ Kulukorokaw an b'a fɔ ma la Kulukorowa mɔye olu kɔni a balila olu bɛɛ lajɛlen la sinon maa o maa kɔni bɛ jamana taabolo kalama a ma bali maa si la maliden kelen-kelenna bɛɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka wuli ɲɔgɔn fɛ an ka hakililaw kɛ kelen ye jamana ye anw de ta ye an de bɛ se k'an ka jamana in lakanda kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ Kulukorokaw ye an bɛ yɔrɔ min na sisan ni maa minnu filɛ nin ye o maa murutilen minnu filɛ nin ye i b'a sɔrɔ dɔw bɛ an cɛmɛ yan nɔ n'a bɛ maa min ka so ala kosɔn i jija i da ala la i ka da i yɛrɛbakun na i ka da i ka faso la i ka wuli ka kunnafoni di lakana tigilamɔgɔw ma sabula ne y'a mara a bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛ ye don dɔ la a bɛ tila ka segin e yɛrɛbakun de ma ka sɔrɔ k'a dafa dugu yɛrɛ la donc ne b'o fɔ ɲɛmaw ye an bɛɛ ka wuli an k'an di ɲɔgɔn ma jamana in ka sécurité an de bɛ se k'a kɛ halisa anw ka jamana lakanani ko minɛn kɔnɔna na bamaci jɛkulu min bɛ anw ka jamana kɔrɔnfɛla la ni an bɛ se k'a fɔ jamana bɔrɔtɔlɔ dɔw kɔni don minnu tun nana anw ka jamana daminɛ san 2012 waati ni a bɛ fɔ a ma ko MNLA nka n'u labanna ka gileki bɔ k'u falen ka u tɔgɔ da ko SEMA o bamaci jɛkulu in u kɔni tun ye waleya dɔw ta k'o bila sen ka Kidali yɛrɛ dugu kɔnɔna na ka ɲini ka fɔ olu yɛrɛ ka kiiri ka tigɛ ni silamɛya yɛrɛ kiiri ye a kuma kɔni cayara Kidalikaw fɛ yen ka taa se an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna ma jɛkulu min sigilen don walasa bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛnɔbila kɛra ani bamaci jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ san 2015 walasa ka se k'o sɛbɛnfura in kɔlɔsi ni k'o tɔpɔtɔ ni ale yɛrɛ jɛkulu ɲɛmaaba tɔgɔ ye Ahmed Butasi ale kɔni y'a jira k'a fɔ Kidalikaw filɛ ka waleya min kɛ nin tɛ bɛn sariya yɛrɛ la cogo si la jamana kelen kɔnɔ sariya fila o tɛ se ka bɛn cogo si la k'a ɲini Kidalikaw fɛ u ka segin kɔ boloda o laɲini min kɛra Kidalikaw fɛ u kɔni ye segin kɔ boloda a bɛ fɔ jɛkulu min ma ko SEMA Ali Kulubali ye ɲinini min kɛ a kisa k'an ka jɛko seerew lajɛ Mali kunkanko kibaruyaw la Bamacikulu min bi Mali kɔnɔ ni u b'a wele ko la coordination des mouvements de l'Azawad SEMA ni o ɲɛma kɔni ye fɛn min ye Agabas Ak Intala ni ale tun ye wulikajɔ kɔni dɔ kɛ fɛn min ye kabini janvier kalo tile 30 san 2019 fɛn min ye ka sariya kura dɔw ta o sariya yɛrɛ ye jumɛn ye yaasa ka se ka sariya dɔ sigi a yɛrɛ ka fɔcogo la fɛn min ye Kidali jamana kɔni kɔnɔ yaasa fɛn min ye Kidali yɛrɛ ye ka se ka a maaw kɔni lakana ani u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen lakana o de hukumu kɔnɔna na sa a ka sariya taliw kɔnɔna
a kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko a ye sariya dɔ ta fɛn min ye bolimafɛnw bɛ boli min kɛ n'an b'a fɔ a ma ko circulation routière siraba ka boli yaasa ka se ka sariya dɔw ta o kan ani fɛn min ye dɔrɔgu minnu bɛ min u ka fɛn min ye Kidali n'a dɔgɔdugu ani gulɔkow bɛɛ lajɛlen kan a kun ye sariya dɔ ta nin bɛɛ kan fo ka taa se fɛn min ye ladala lajɛra minnu bi kɛ ani fɛn min ye Kidali dugukolo yɛrɛ ni a bi tigɛ ka feere cogoya minnu na ni o ye fɛn min ye u bɛ min wele nazarakan na ko domaine ani cadastre yaasa ka se ka sariya dɔ sigi nin kan a kɛnɛya ko fo ka taa se fɛn min ye maa min b'a fɛ ka don Kidali kɔnɔ i bi gafe dɔ ta n'u b'a wele ko séjour ko yaasa i na se k'o ta cogoya min na minnu ti malidenw kɔni ye ni an b'o wele ko étranger kun ye sariya dɔ ta nin bɛɛ lajɛlen kan wa a kun y'a jira fana k'a fɔ fɛn min ye lajɛrɛ minnu bi kɛ n'u b'a wele ko sitting ani mouvement ani jamanadenw bi wuli ka lajɛrɛba minnu kɛ ko n'i kun ko i ka o lajɛrɛw kɛ i bi gafe de dɔ de sɛbɛ fɛn min ye ka se ka o kɔni ci olu ka baarakɛ cakɛda ni o ye o ka bureau kɔni ma ye n'u b'a wele ko bureau régional de la SEMA ni olu bi sɔrɔ ka yamaruya d'i ma i bi se ka baaraw kɔni kɛ ani fɛn min ye maa min bɛ ni i ye dunan ye n'i b'a fɛ ka don Kidali kɔnɔ i bi gafe dɔ ta ani o gafe tali la i b'i ka gafe dɔ jira k'a fɔ ko ne bi bɔ ni jamana in de la ni an b'a min wele ko pièce d'identité o ka i bɔyɔrɔ kɔni jira kosɛbɛ o la fɛn min ye Kidali maaw fɛn min ye SEMA maaw na sɔrɔ ka yamaruya d'i ma fɛn min ye i na se ka na u ka yɔrɔw la cogoya min na o de hokumu kɔnɔna na sa a ye nin sariya ninnu ta kuma min fɛn min ye maa min bɛ ni o kɔni bilalen don fɛn min ye jɛkulu dɔ ɲɛma ni o b'a a jɛkulu yɛrɛ wele ko comité de suivi de l'accord min ka baara ye fɛn min ye ka bɛnka sɛbɛn min sigilen don a waliyali ka se ka o kɔni nɔgɛn cogoya min na ka tugu o kɔ o waliyali bɛ se ka kɛ sababaya cogoya min na ni o yɛrɛ tɔgɔ ye Ahmed Boutachi ye ni ale ye CSA o yɛrɛ ɲɛmaa ye Algérie jamana maa dɔ don ale sɔrɔ ya ka wulikajɔ kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ ko nin ye kuma minnu fɔ ta nin ye k'a fɔ a ye sariya minnu ta ko nin ye kalokan de ye nin ye ale yɛrɛ ka hakililaw ye wa ko minnu don o tɛ se ka kɛ ka waliya fɛn min ye Kidali kɔnɔ wa fɛn min ye nin maa kofɔlen ye o kumaw kɛlen ye sa fɛn min ye SEMA ɲɛmaa n'u ye Agabas Ak Intala ye a sɔrɔla k'a jira k'a fɔ ko kabini ntɛnɛn fɛn min ye février kalo tile 18 ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye k'a jira k'a fɔ sariya minnu talen don ale kɔni fɛ diɲɛ bɛɛ kɔni y'a ye wa fɛn maaw de ye hakililaw don a kɔnɔ wa kɛrɛnkɛrɛnɲɛna a y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn min ye kunnafonidilaw ye olu bɛɛ lajɛlen de ye hakilila dɔw kɔni don a kɔnɔ k'a jira k'a fɔ ka kuma dɔ fɔ ale kɔni t'a fɛ ka kuma minnu fɔ ka sɔrɔ ka fɛn min ye ja dɔw di ale ka kumaw ma ale t'a fɛ fɛn min ye kuma minnu ni o ma bɔ ale kɔni da wa fɛn min ye an bɛ yɔrɔ min na ko bi fɛn min ye SEMA ɲɛmaa kɔni ye ani ka fara a jɛkulu bɛɛ lajɛlen kan maaw ka fɔ cogo la fɛn min ye kunnafoniw ka ɲɛfɔliw la o y'a jira ko fɛn min ye nin maa kofɔlɔ in kɔni ye ko a segila a kɔ a ka fɛn min ye sariya taliw kɔnɔ na farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen na an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Senegal jamana kibaru la min ye olu ka jamana ɲɛma kalata ni o kɔni kɛra kunun dimanche don février kalo tile 24 hali n'a sɔrɔla u ka baarakɛyɔrɔ min ni a bɛ fɔ a ma ko seni ni o ka baara kɔni ye kalata koɲɛw kɔni sɛgɛsɛgɛli ye hali n'a sɔrɔla halisa olu bɛ ka jaabiw fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye kibaruya camanw kɔni sɔrɔla kabi sɔrɔ yɛrɛ minuit waatiw la kabini fanga yɛrɛ dɛmɛbaw fɔ ka taa se fanga sinamatɔnw yɛrɛ fɛnɛ ka jɛkuluw ma nin bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔw fanga bonyana nka an kɔni b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye kalataso 10,6 o de kun bɛ Senegal jamana la nka cɛbɔ min bɛ ni ale yɛrɛ tɔgɔ Idrissa Seck ale kɔni taara a yɛrɛ ka jabala la ni ka a ɲini a nɔfɛmaw fɛ k'u labɛn ni ka bɛn ni kalata kɔni tako filananw ye wa cɛbɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Ousmane Sango ale yɛrɛ fɛnɛ kɔni ye a yira k'a fɔ ale bɛ wulikan min bila k'o kɔni bɛ ɲɛsin Senegal diinɛmaw de ma waasa u ka se ka dugawu kɛ jamana ye ni ka wele bila jamana ɲɛmaw ye waasa fɛn min ye kalata kofɔlen ye a bɛ se ka kɛ bɛn ani basigi ni jɛya kɔnɔna la cogoya min na nka nin bɛɛ lajɛlen ni a ta fɛn min ye Senegalikaw ka jamana marabolo ɲɛma ale kɔni bɔra ni ka a yira k'a fɔ fɛn min ye Macky Sall ye ni u ye u ka jamana ɲɛma ye ni waati in na ni ale yɛrɛ senkun bɛ ni kalata kofɔlen na k'a fɔ ko a tɛna sebaya sɔrɔ kabini kalan in ta ko fɔlɔ la wa bawo premier ministre kɔni ka kuma bɛ a yira k'a fɔ Macky Sall kɛmɛsara o kɛmɛsara la ko a kɔni bɔra ni 57 o ni a nɔkanfɛn kɔni ye a kɔni mana kɛ cogo cogo ni kibaruya min bɔra Senegalikaw ka ni jamana ɲɛma kalata kofɔlen in na ana ɲinini kɛ o la ni ka o da teleɲɛta lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka sababu ɲuman kɛ farafin jamana bɛɛ lajɛlen. RDC kaw ka kunnafoniw na u ka ministre ɲɛmaa kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Antoine Gisène ka a yɛrɛla k'a fɔ ko ale fatura kari don février kalo tile 24 san 2019 k'a si to san 93 la nin kunnafoni sɔrɔla banbaatɔ yɛrɛ ka partigi politiki tɔn ni o ye palu ye olu ye kunnafoni cari u ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ye seereyaw di a kan Joseph Kabila ka ministre ɲɛmaa kɔrɔ tun don ka bɔ san 2006 ka taa a se san 2008 ma ka bɔ san 1900
kɔnɔntɔn ani 60 wagati ka taa a se san 1961 ani 61 wagati vice premier ministre fɛnɛ tun do u ka jamana kan. Ni ye nin makofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ RDC kaw ka koba caman bɛ yen nɔ a kɔni tun sen bɛ o la nka ni makofɔlen kɔni tanyara RDC kaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni dusukun tɔɔrɔlen do ka ɲɛsin ni makofɔlen ka saya ma. N'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ maaba de kɔni tun do RDC kaw fɛ yen nɔ ni a y'i sen do u ka jamana taɲɛ ko caman na. U ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ni makofɔlen yɛrɛ kɔni taara ka sɔrɔ RDC kaw yɛrɛ mago tun bɛ a la kosɛbɛ fɛn caman na min bɛ tali kɛ u ka dugu kokɔrɔw ka fɔ ka taa a se u ka politiki kow ma ani u ka ko wɛrɛw. Maa dɔ bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ ka baaraw ɲɛsinin do science politique ma a tɔgɔ ye Bɔbɔ Kabamba. Ale y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye Antoine Gisène ka ye ni ale tayalen filɛ nin ye ko maa do maa min ni a kɔni ye a dusukun di kosɛbɛ kɔngokaw ka baaraw la k'a yɛrɛkun di ka tila ka dusukun di ni kɔnɔnajɛliya ye ka kɔngokaw dɛmɛ u ka baara fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Min kɔni ye ni ministre ɲɛmaa kɔrɔ ye Antoine Gisène ka ale kɔni ko tɛna bɔ RDC kaw kɔnɔ sabu u y'a yira k'a fɔ ko hali ka maa minnu ni olu ye kɛlɛ kɛ yaasa RDC yɛrɛ bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnyaw sɔrɔ kabi san 1960 wagatiw la ko maa do min ni a tun sen bɛ olu bɛɛ lajɛlen na. Afghanistan jamana kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a bɛ san caman ɲɔgɔn bɔ min ye mamurutilenw ani jatigɛwalekɛbaw kɔni kun wulila ka Afghanistan jamana kɔni ɲamu min ye san 2001 kɔni waati ye. Lamɛrikɛn jamana kɔni kun ye dɛmɛ kɔni don Afghanistan jamana kɔni ma min ye banmanci ninnu u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na. Bi an bɛ don min na i n'a fɔ bi banmanci ninnu kɔni nimisalen don min ye laɲini kɔni ye u ye laɲiniw kɛ lamɛrikɛn jamana kɔni fɛ min ye sigika kuma ye u bɛ se ka fɔ ka bɛn kɛ min ye kɛlɛ kɔni bɛ se ka dabila cogo min na. Sigikafɔ ninnu kɔni daminɛna bi tɛnɛn février kalo tile 25 san 2019 Qatar jamana kan. Ni sigikafɔ ninnu kɔni bɛna kɛ sababu ye min ye kɛlɛ min kɔni bɛ Afghanistan jamana kan banmanciw ni mamurutilenw kɔni ni lamɛrikɛn jamana kɔni ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka bɛn sigikafɔ kɛ min ye ka fɛɛrɛw kɔni ɲini bɛn bɛ se ka sabati cogo min na Afghanistan jamana kɔnɔ. A kɔni ma deli ka kɛ fɔlɔ nka depuis ni lamɛrikɛnw ka jamana ɲɛmaa kura min ye Donald Trump ye ale kɔni sigila lamɛrikɛn jamana kan a kɔni y'a laɲini kɔni kɛ depuis salo min ye bɛn kɔni ye o bɛ se ka na cogo min na Afghanistan jamana kɔni kɔnɔna na. Ni sigikafɔ ninnu kɔni bɛna gɛlɛya min ye janvier kalo kɔni tɛmɛlen ye n'a yirara k'a fɔ ko ni jɛkulu fila nin kɔni kun sigira ka kuma tile 6 ɲɔgɔn ko hali n'a yirara k'a fɔ ko u ka sigikafɔ ninnu kɔni ma bɔ ni jaabi jɔnjɔn ye. A yirala k'a fɔ ko u sera u kɔni selen kɛ ka sigi ka kuma o kɔni kɛra sabababa ye min kɔni fora kosɛbɛ min kɔni kɛra sababu ye laɲiniw y'a yira k'a fɔ ko bɛn kɔni bɛ se ka sɔrɔ ni mankan nin kɔnɔna. U ka bi sigikafɔ kɔni a yirala k'a fɔ ko a kɔni bɛna kɛ sababu ɲuman kɔni min ye bɛn bɛ se ka sabati cogo min na hali n'a yirala k'a fɔ ko ko minnu kɔni no ko jɔnjɔn tɛ barisa banmanci ninnu no olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko lamɛrikɛn jamana kɛlen do ka ɲangini minnu kɔni ta olu kɔni juguya la ko u ka o ɲangili ninnu wuli ka bɔ u kan. O tɛmɛlen kɔfɛ u ka ɲɛmaa minnu kɔni minɛlen bɛ lamɛrikɛn jamana fɛ ko u ka olu kɔni bila. Lamɛrikɛn jamana kɔni olu fana y'a yira k'a fɔ ko olu ka laɲini ye min ye bɛn kɔni ka se ka sɔrɔ min ye kɛlɛ kɔni ye o ka se ka dabila. Corée du Nord jamana ɲɛma ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Kim Jong-un ye ale kɔni kun bɛ Vietnam kan ni ani lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi Donald Trump kan ka taa ɲɔgɔn kunna bɛn nin nɔ. Jateminɛw ye a yira k'a fɔ ko kabi san 2018 juin kalo la somɛba min kɛra Singapore n'u u tun ye ɲɔgɔn kunna bɛn fo kana se bi ma ni makofɔlen filaw kɔni tun ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ. O wagati kɔnɔna la lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ o ɲɔgɔn ye ninnu tɛmɛlen kɔfɛ sabu a y'a yira k'a fɔ ko minnu bɛ tali kɛ mugujugu dilanni kow la n'o o tun bɛ jamana filaw ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko dan kɔni sigira olu la wa o ko kɛra nimisi wasakoba ye u ka ɲɔgɔn ye tɛmɛlen ninnu kɔfɛ. N'i ye a ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ lamɛrikɛnw ka jamana ɲɛmɔgɔw ale ni Corée du Nord jamana ɲɛmɔgɔw ka bolo di ɲɔgɔn ma tɛmɛlenw olu kɔni kɛra nimisi wasakoba ye n'u u kɔni peresilen don ka se ka ɲɔgɔn ye ni o ɲɔgɔnyew yɛrɛ bolodalen don ka bɛn arabadenw ma n'u kan ka taga ɲɔgɔn kunna bɛn Vietnam. Pɔnba min bɛ yen nin nɔ n'u u b'a fɔ a ma ko fleuve rouge ni o yɛrɛ bɛ Vietnamɛnw ka dugu dondaba la a yirala k'a fɔ ko jateminɛw y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ ko u kɛlen bɛ ka drapeau kɔni bila fan bɛɛ fɛ ni o ye lamɛrikɛnw ka drapeau ye fo ka taa a se Corée du Nord drapeau ma n'u u kɔni bɛ ka nin jamanakuntigi fila ka nali makɔnɔ ni olu bolodalen don ka bɛn arabadenw ma. Stéphanie Lagarde ni ale ye ciden ye ni a bɛ fɔ o ma ko envoyé spécial ale maa ye ni ale kɔni bɛ ka ni maa filaw ka nali makɔnɔ wa a bɛ ka jateminɛw kɛ k'a fɔ ko Kim Jong-un ka ale ka bɔ Chine ko k'a fɔ k'a bɛ i kunda Vietnam kan o kɔni bɛ se ka taa se
se fo tile fila tagama bɔɲɔgɔn ko ma ni a bɛ se vietnamikaw fɛ yen nɔ ale ka jateminɛw kɔnɔna la tuguni a y'a yira k'a fɔ ko min ye ni jamanakuntigi fila ninnu ye n'u olu kɔni tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ka ɲɔgɔn ye ba dɔ la n'a bɛ fɔ ko sommet ni o kɛra Singapurukaw fɛ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ ko olu tɛmɛlen kɔfɛ ko ni maa filaw kɔni ka bolodi ɲɔgɔn ma ko o kɔni sabatira kosɛbɛ o bolodi ɲɔgɔnmaw kɔfɛ halisa ni ma kofɔlen ka jateminɛ la ko wagati tɛmɛlenw na Corée du Nord yɛrɛ la minnu tun bɛ tali kɛ u tun bɛ mugu minnu ci ni a bɛ fɔ olu dɔw ma ko missile ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen dabilala wa maa minnu ni u b'o olu minɛ ko olu latunu banbanciwale maaw fɛ n'u b'a fɔ olu ma ko otage n'o olu yɛrɛ dɔw tun bɛ lamɛrikɛnw fɛ yen nɔ ni jateminɛ ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu maaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛɛ bilala ka bɔ bolo la hali fintigila ka jɛkulu tɔ minnu tun bɛ yen nɔ ko ninnu bɛɛ kɔni bilala o b'a yira k'a fɔ ko dan min sigira u ka programme nucléaire la ko o kɔni baaraw sera ka sira sɔrɔ. Nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu dalajɛ k'a di an ma ka foli ni tanu lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sigilen filɛ ka teli ɲɛta lajɛ nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya maliden minnu sigilen don Senegal jamana kan u yɛrɛ ka faaba n'o ye Dakar ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jamana kolosuma Ala ka jamana basigi Ala ka sini dɔn kibaru kɛnɛ yir'an na.